Idrissa Albanna fagara a yɛrɛ ka so nɛgɛ ɲɛ 23 waati min na mɔgɔw bɛɛ dalen don ni marifatigi dɔw nana minnu ma lakodɔn ka mugu ci a la. A fagara a furumuso 3 n'a denw de ɲɛna. Banbagatɔ yɛrɛ tun bɛ sanga bɔnda la ka daa kan a woloba sara a tɛ tɛmɛ tile 3 kan. Albanna Idrissa banbagatɔ kofɔlen ye bagabagalikan caman sɔrɔ yani a ka bɔnɛ a nin la. Dɔgɔkun kelen ka kɔn fagali ɲɛ binganiwale dɔw taara ka ɲɛsin a ma mɔgɔ dɔw fɛ minnu ma lakodɔn. Minnu binna kan u tun ye a ka sefa wari miliyɔn 2 de bɔsi a la. Olu tun y'a bagabaga ko n'a ye kuma in cari u b'a faga a masurunamɔgɔ dɔ ka fɔ la. A furumuso 2 kɔni dalen don kabini kunu an sɔngo dɔgɔtɔrɔso la. Marifakisɛ sera muso kelen ma. To kelen jigilatigɛ sababu y'a to ale kirinna. Jango tansɔn bɛ ale la. Lakanako kisa yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ ye k'a fɔ ko bagabagaliwalew, binganiwalew ani mɔgɔ faga yɛrɛ de bɛ o yɔrɔ la. Mɔgɔ dɔw ka fɔ la a yɔrɔ la dantɛmɛwale ninnu de ta ye tiɲɛ ye. A tɛ kun mɔgɔ la i ka kuma. A tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan. Taasiga sugu la cɛ marifatigi dɔw taara transporteur dɔ ani sigida mɔgɔ dɔw wele kun ka taa n'u ye. Transporteur kofɔlen lakodɔnnen dɔ kosɛbɛ taasiga ka taa Tinhama sira kan ka tɛmɛ ni Wataguna dugu fɛ Lelehoyi, Fafa ani Bara. Kabini maa mɔgɔ 2 ninnu wele kura kunnafoni foyi ma sɔrɔ u kan. Taasiga dugu bɛ Ansongo mara de kɔnɔna la Gawo région kɔnɔ ani Ansongo cɛ kilomètre 35 bɔɲɔgɔn. Ni ye Alusenel Haji Kala Seli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.